ɲɛsigi baw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana n'o kana i coko Bamakɔkaw fɛ Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen no jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DUT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko kalaninjɛ o ti foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri su ye juma tile ale kɔni banna pewu n bɛ dugawu kɛ sa ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ fala ye su in na ye kibaruya teliw waati ye ko sini ni ala sɔnna ma jiri ba 21 Mali bɛna o de turuli daminɛ sini min ye yirituruba ye san o san min bɛ sigi sen kan o de baaraw bɛna daminɛ ko in kɔni kan ka kɛ Mali fantan ani naani bɛɛ sifinnakaw fara min ye maakɔrɔbaw ka bɛɛ lajɛlen k'an ka bɔ ka yiri turu sini fala ye baara in kɔni a ɲɛmaya kalifalen don jamanakuntigi yɛrɛ la min kan ka k'a ko hukumu kɔnɔna sa minisiri min bɛ sigida lakana kunna ani min bɛ jamana fana kɔnɔna dugukoloko kunna minisiri so caman olu jɛlen don ka baara in sigi sen kan wa sifinw fana ka minisiri bɛ a la fala ye conseil des ministres kɛra bi nka min ye a bataki ye sini an na don a kɔnɔna na nka an ye kuma kelen ta a kɔnɔ bi o bɛ tali kɛ mun na biennale min bɛna sigi farikolo ɲɛnajɛ k'an ka jamana kɔnɔ fala ye k'o bɛna sigi sen kan an taara biennale min na Tumutu a farikolo ɲɛnajɛ ta o bɛna kɛ Bamakɔ yan min ye marabolo ye o bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale ye o ko sigi sen kan o baaraw o kan ka kɛ cogo min na sa sini ni ala sɔnna ma conseil des ministres kibaruyaw la an na o da maaw tulo kan wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Jean-Élisée Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko ka kɛ n'u ka kalo tile 23 kibaruyaw dili ye fala ye kibaruya minnu ye tali kɛ Bamakɔ ni ka walekɛbaw kɔni olu gosili la n'o ye GNIM ni FLA maaw ye Kidal marabolo kɔnɔna na n'a lamini kɔnɔna na ani min ye tali kɛ fana Soribugu wulikajɔ la ka ɲɛsin Kitamara kɔnɔna ma sa wolomasiri tabaw ko sa ko n'u dɛmɛbaga jɛkulu kɔni tora u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw senna ka taa bɔ Bamakɔ ni ka walekɛbaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu tun bɛ lajɛ la Kidal kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa an'u kɛlen ka danganiya k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Bamakɔ ni ka walekɛbaw don wulikajɔ u y'a sabati i n'a fɔ u b'a kɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na cogo min na jɛkulu marifatigi minnu bɛ Kidal yɛrɛ kɛrɛnkan fan fɛ sa u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la bi jumadoyaba in na wulikajɔ in ale ma dan yɔrɔ kelen ma koyi yɔrɔ 4 u y'o de gosi ɲɔgɔn fɛ Bamakɔ ni ka walekɛbaw tun bɛ yɔrɔ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko a ko kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ Jean-Élisée Daw ko sa ko min ye wulikajɔ ni waleya mun kɛlen filɛ nin ye a kimɛli a n'a wulikajɔ tɔw bɛ sen na yaasa armée ka jɔyɔrɔ bɛ se ka dafa a bolo cogo min na Kidal marabolo kɔnɔna na a k'a b'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ sa wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ sen na u ka dɔ fara galabu kɛnɛya kan hali bi se ale ni
baara kɛcogo ɲuman na o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Kidal marabolo kɔnɔna na. Fala ni waati in na e ko Bamanjɔre ni ka walekɛbaw yɛrɛ tɛna na ban ɲɔgɔn na wa? Bi an ka Wolomasiri Taba ka munumunu salo dɔ sanfɛ Kulukoro kɔnɔna na ani Irisiw ka sɔrɔdasiw taara sɔrɔ u yɛrɛ dama karilen don ɲɔgɔn na. Tɛlɛbugu Ɲɛmɛrɛ Bamanjɔre kɛba kulu olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn tontan ka ɲɔgɔn nantan min ye fali caman ba ko o de yera ko la. An kɔni ka maaw y'u jɔ k'u filɛ fala ye. A ko nana nɔgɔya tuma min olu ka kimɛliw kɛ k'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu minnu don sa u fila bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu kelen maaw ye nka kɔsa in na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyanen don u ka jɛkulu kɔnɔna na. Jean-Élisée Dawu ale ye communiqué kɛ bi fala ye. Communiqué min bɛ tali kɛ Wolomasiri Taba ka baara bɛɛ lajɛlen min bɛ ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ ani dɛmɛbaa jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye ka wulikajɔ kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na dugugoloko hukumu kɔnɔna na se bɛ se ka sɔrɔ cogo min. A ko o wulikajɔ min filɛ nin ye n'o o se kan ka ɲini jamana ɲɛmaaw u y'o de yira sa k'a fɔ ko olu ka baara kɛ o la. O baara hukumu kɔnɔna na maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili olu kan ka o kɛ se minnu sɔrɔla ka dɔ fara olu ka don o don k'u b'o baara min na su ni tile. Armée ale tɛ sigi a tɛ ɲinɛ a fana kɛlen don k'i sɔmi jɔnya kosɛbɛ min ye marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o la sa maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili faralen a ka fala ye min ye Jean-Élisée ka bataki kɔnɔna na ko fana ko min ye balo taliw ye taji taliw ye ka taga se minɛn wɛrɛw tali ma maaninfinw ka taa ni ka segin k'olu la kɔlɔsi k'u b'o baara fana kɛ gɛlɛya n'a ta bɛɛ armée bɛ ka wulikajɔ kɛ k'i cɛsiri yaasa min ye maaninfinw ye olu ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na yɔrɔ minnu bɛ yen ni basigiba tɛ yen ten kosɛbɛ dɔ bɛ ka far'o kan su ani tile wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka taji Karajogo ale ni minɛnw k'olu lana maaw n'u bolominɛw k'olu fana la kɔlɔsili baara kɛ taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jagow ni sirako ta nasira fɛ bɛɛ ni kelenya an ka marabolo minnu bɛ yen bi n'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na olu ka wulikajɔw barika bonyana. Jean-Élisée ko ko nin waati in de la fana min ye maa dɔw ye olu ma se ka foyi sɔrɔ ka ja jugu kibaruya jugu waleya jugu k'olu ta ka olu yira kuma tɛ Mali Wolomasiri Taba minnu bɛ yen n'u olu minɛna nin waati laban in na fala ye k'olu yira u bɛ ka nikɛnɛ karaba Bamanjɔre ni ka walekɛbaw fɛ k'u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni tɛ waleya ye waleya min n'o bɛnnen don k'u b'a ɲini anw kunnafonidilaw fɛ anw minnu bɛ jaw ta an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ ka waleya minnu kɛ nin ye a waleya bɛɛ lajɛlen kɔnnen don maa minnu fana bɛ ka kɔkɔrɔma donni kɛ u k'a bila u kunna k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛna wulikajɔ kɛ sariyako ta nasira fɛ ka nɔminɛli k'olu boloda. Jean-Élisée Dawu ko sa ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ nin ko in na sabula minnu ye ja in ta ka ja in bila siraw kan k'a bila bɔlɔlɔw kan k'a majamu ka fɛn o fɛn k'a la o waleya bɛɛ lajɛlen u k'a bila u kunna k'a dɔn k'a fɔ ko min ye nɔminɛli o bɛ se ka bɔ a ko la wa min ye armée nin tɛna foyi bɔ sɛdennin sarala armée fan fɛ wulikajɔ ni cɛsiri n'u b'a fɛ ka olu galabu de cu o tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ a ko ko nin fɛn minnu filɛ nin n'u bɛ k'olu yira diɲɛmaa la bi k'u ɲagari n'o o ye k'o kɛ i n'a fɔ n'o y'a sɔrɔ o ye ko ye maa kan ka i ka cɛfarinya kɛ n'o ko min ye ko yɛrɛ kɔnnen don diɲɛ yɛrɛ kɛlɛ taa sugu bolo bɛɛ lajɛlen fɛ sabula sariya sun fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bi maa bɛ yen bi ko bɛ diɲɛ kɛlɛ ko cogoya dɔn ni maa kɔni ye marifa bila ka ban ale bɔra kɛlɛ la pewu se foyi man ka k'a ma fo k'a bɛrɛbɛrɛ yaasa kumaɲɔgɔnya ka sigi Wolomasiri Tabakulu kɔni b'o o baaraw la su ani tile min ye jamanadenw ye olu bɛ se ka basigi ni lafiya sɔrɔ cogo min na jɛkulu marafatigiw ale ni Bamanjɔre ni ka walekɛbaw ka se ka wulikajɔ kɛ ka dangari olu la fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o waati man ka kɛ fasoden n'o nisɔndiya waati ye ka kɛ ni armée ale mana na degun minnu sɔrɔ walasa k'u bɛna da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye maa minnu bɛ nin ko ninnu na minnu bɛ ka nin wulikajɔ ninnu kɛ yaasa ka se ka dangari armée ka sen na ka wulikajɔ la k'u bɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn sabula armée ale yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛw tigɛ ni Ala sɔnna a ma u na wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ sabula diɲɛ seleke naani fana sariyaw bɛ yen sariya minnu kɛlen don ka nin waleya ninnu kɔ n'o ye ka maaw bɔ ka maaw yira ka se ka maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ye marifa bila pewu ka se ka olu nikɛnɛ karaba ko waleya bɛɛ lajɛlen kɔnnen don a yan'o cɛ sa Mali sɔrɔdasi ɲɛmaaw k'u b'a ɲini an ka maaw fɛ sa an ka kɛ muɲuba ye an ka kɛ sabaliba ye an kana don maaw ka kulun kɔnɔ kulun minnu bɛ yen bi n'olu b'a fɛ ka jamana yɛrɛ dafiri n'olu b'a fɛ ka jamana yɛrɛ buruja ni ka jamana bila sen sabara kɔnɔ sɔrɔdasiw ye degun magoya min kɛ dugudenw ye magoya min kɛ maa minnu bɛ yen n'olu sen t'a la nin t'a la ni olu caman fatura min ye Wolomasiri Taba minnu fana caman fatura k'an ka miiri olu la an ka dɔn k'a fɔ ko olu fana y'a kɛ jamana de ye o kama sa an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa Mali ale bɛ se ka bɔ nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min na chef d'état-major n'o ye Jean-Élisée a ko min ye armée kɔni ye a n'a dugudenw la kunnafoni waati bɛɛ lajɛlen na armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri minnu bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ko wa k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen
lajɛlen fɛ sa maliden bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye an ka kɛ kɔlɔsili karaba ye min ye wolomasiri tabaw ye an k'olu kɔkɔrɔma don chef d'état-major Jean Élisée Daw ale ka bataki nin ye Bamako juillet kalo tile 24 min fasirila bi fala ye kiiri bulon min tun bɛ senna n'o bɛ tali kɛ sécurité d'état directeur la Kasum Goïta n'o ye colonel major fala ye ko san 15 kaso o de dira ale ma kiiri ale kun cɛra bi jumadoya ba in na cour d'appel kɔnɔna na chambre criminelle ale cour tribunal ye a ka jaabi bɔ ka bin koyi min ye Kasum Goïta ye ale ni a faranga ɲɔgɔn maa 3 fala ye k'olu ta ye san 15 ko sabula u ye wulikajɔ kɛ fanga jaso k'o de boloda maa minnu ko don sa n'olu ta ye san 15 ye o ye Kasum Goïta yɛrɛ ye sécurité d'état directeur kɔrɔ min ye adjoint chef Ablaye Balo ye maa min bɛ yen n'o ye jagokɛla ye Sandi Ahmed Saloum jotigi dɔ n'o bɛ a la n'o tɔgɔ ye ko Isa Samakɛ n'u b'a wele ko Jos k'olu kɔni ta ye san 4 ye san 15 ye san 7 fala o ye maa 2 ye min ye secrétaire général kɔrɔ n'o ye Kalu Dumbuya ye ale bɛ o la ka taa se Musafa Jakite ma ko olu kɔni irasa k'olu ta ye san 7 ye sonoradonbaw fala ye k'u ma jɛni nin jaabi ninnu ye bi u ma jɛn n'a ye sini u yɛrɛ tɛ dan yan tuguni koyi farafinna ka kiiriso k'u bɛ taa n'u ta ye bɔgɔ jeninen ka ye ko yaasa u bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na nin kiiri ale kɛlen o kɔfɛla la Kayi Ba Jabate fala ye min ye Tapa Uri Demba Jalo ye ni ale ye polisi directeur régional ye ale kalikan de ye ko min ye nin waati na Kayi ka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sunɔgɔ ka lafiya cogo min polisilaka minnu bɛ Kayi marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ fala n'i y'a mɛn ko mɔgɔ ka wuli o k'a sɔrɔ i yɛrɛ sigin tɛ dɛ Tapa kɔni ye directeur min ye bureau kɔnɔ directeur tɛ bɛɛ b'o dɔn san kalo 12 a b'a sen kan o de la sa ale ye fɛɛrɛ min sigi ko kokajɛ in kɔrɔ ye mun ye fala ye maa maa bɛ k'i ye policier i ka wulikajɔ ni ka cɛsiri ka se ka kɛ dugudenw ka lafiyali ye o de hukumu kɔnɔna na sa commissariat kɛrɛnkɛrɛnnen b'u bolo Dibolikaw fɛ yen n'o o commissaire yɛrɛ ye Ibrahima N Keita ye fala ye ale de sɛgɛsɛgɛli dɔ boloda ka kɛ ni maa 4 sɔmin kɛra olu la koyi ko olu kɔni bɛ ka taji ta cogo bɛ ka taa feere ten Bamanciya ni walekɛbaw ni Bamanciya walekɛbaw ni jɛkulu marifatigi olu ma ni maa ninnu sa kibaruya de nana sɔrɔ sa k'a fɔ k'u bɛ ka nin waleya in kɛ o la sa brigade de recherche maaw olu wulila sa ka ɲinini boloda sikanama fɔlɔ minnu bolo dɔrɔn ka MS 117 ale ye cilen ye a ko ale tɛ dɛ fala ye ko karimasinakaw ka karimasina de don olu ka so a taar'o yira fala ye don kɛra ye min kɛ hayi an ka di yen fala ye katakatani o bɛ yen o ye u ka tajitala ye fala ye a b'a fɔ ma ko 20 litres butɔ o 67 o tun bɛ u bolo min ye taji kɔni ye kɔtigɛbali a kɛlen no o ye o nɔgɔni fɛ sa min ye petipetini ye n'ale minɛna san 17 o taara sɔrɔ baliku dɔ b'a la seka o ye san 46 ye BSC san 35 ale ni SD san 25 ninnu bɛɛ lajɛlen minɛlen fala ye minɛnw taara ye ninnu bɛɛ lajɛlen bolo min ye barigo falen tew barigo 20 ka taa se min ye 6 o falen kundo a la o yira u bolo 20 litres 421 30 kun falen no tew taji la o kun na t'olu di min ye a b'a fɔ masako butelini 11 fala ye o fana kun falen no tew sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni kun sigilen no min kan olu bɛ taa u tɛgɛ ta waati min fala ye o y'a sɔrɔ u bɛ ka mɔgɔw ka marché de labɛn commande de labɛn ka taa n'u ye nka o y'a sɔrɔ barigo ni bidɔnkuraw ni fɛnw salen no u kan ka taa n'u ye Diboli polisiso ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin wulikajɔ la Tapa Uri Demba Jalo a n'a ka cɛdenw Kayi kɔnɔna na ni Kayi n'a lamini bɛɛ lajɛlen na sa ko k'u fana fo u ka nin baara ninnu kɛcogo ɲuman na min ye contrôleur général de police Yusu Kone ale ka laɲini ye nin de ye ka kɛ ni ministre Dawudu ale ka dɛmɛ ye sɛbɛn ale bɔra min ye Kompolo Berete yɔrɔ police direction ba ale kɔnɔna na fala ye bi fana Mali ni Maroc olu ka sigiba o tun bɛ senna sigi min ni y'a siɲɛ 4nan ye jamanaw ka siratigɛlaw taama hukumu kɔnɔna na o la sa baara ninnu kɔni nun donna kabini nin dɔgɔkun daminɛ in na minisiriw olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka se k'a lajɛ mun ni mun bɛ se ka kɛ baara daminɛ na foli ni bonyamasegin olu kɛra minisiri 2 fɛ min ye Maroc ka jamana minisiri min n'u ka jamana ni jamana cɛ siran na ko kunna ka se anw yɛrɛ taama n'o ye Ablaye Diop ye min ye a jɛɲɔgɔnkɛ n'o o ye Nasser Bourita ye u nana sa ka na kumaw kɔni bɔ k'u bi u ka kumaw kɔnɔna na jamana 2 in bɛɛ lajɛlen bila ko tɛ Mali ni Maroc u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bonya ni karama balimaya ni sinjiya duman o kɔnɔna na
yiriwali kota na sira fɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko da donna tuma min na bi tile kɔnɔna na fala ye o bɛ tali kɛ panneau solaire olu sigili la jiko kɛnɛya ni ye sɛnɛko ta na sira ye sanayɛlɛ kalanso ka taa fara bololabaarakɛlaw olu ka degeliko kan kuntilennaw bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye Abdoulaye Diop y'a sira sa o ko in fana senfɛ fala ye bi ko maa minnu b'a fɛ ka Mali janfa maa minnu bɛ ka kibaruya jugu ni fɛn juguw di k'u bɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn Diop ye foli ta ni ta ka ɲɛsin Maroc ma min kɛra misali ye Mali dɛmɛli la nin kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri ani kibaruya ɲuman dili la an ka jamana ma minisiri filaw y'a yira fana k'a fɔ u ka kuntilennaw ka filenanw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sabula Maroc ko ko ni Mali y'a bila yɔrɔ min ale bɛ yen ale nalen no ka na Mali u se k'u bolo di ɲɔgɔn ma olu mago bɛ Mali la Mali fana mago bɛ u la baara min bɛ se ka sigi sen kan o la sa jɛrɛ in bɛ kuncɛ tuma min na wulada in na bi fala ye tɛgɛnɔ bilara bɛnkan sɛbɛn 21 de la a la tulo girinbaw o bɛ tali kɛ sɔrɔko ta na sira la min ye dugu jukɔrɔ nafakow bɛ a la bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenw mun bɛna tali kɛ fana Maroc ale ka se ka dulomaw sɔrɔ an fɛ yan anw fana ka se ka taa an ka jagokɛlaw fana ka se ka taa nɔnfɔnbɔw fɛ yen jamana fila in bɛnna nin kan a la kumabaw kɔni ye kalan ye panneau solaire ko kibaruya diw bɛn ni kelenya sabatili ka taa se Bamajawale Njugawale kɛlɛli ma min ye sariyaw ko ta na sira fana fɛ sinsinni bɛ se ka k'o la cogo min na fo ka taa se kalanko ma sanayɛlɛ kalanko sɛbɛnnaw bilara nin bɛɛ la nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye Maroc minisiri ye fala ye Nasser Bourita général d'armée Assimi o y'a bisimila yani a ka taa fana ka taa baaradege kalanso min sigilen no an ka jamana kɔnɔ ni Maroc kɛlen no k'o jɔ ka taa i ɲɛda o kan an ka jamana kɔnɔ an bɛ te fa fɛ yani an ka na kɔkan kibaruyaw olu kɛ ka ko dafa bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kɔkan kibaruyaw olu bɛ taa n'an ye nin waati na min ye Iran ale ni États-Unis k'olu kɔni kɛlen ka gosiliw k'olu de boloda su ani tile wa bi juma in fana na fana ko gosili caman o kɛra Irankaw fɛ utu nu olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ye maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni kɛlen ka ba kɔgɔji bilenman in la kɔlɔsili baara kɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko ni kow tora tancogo la min ye olu sen minɛ na o kɛlɛ in na wa n'olu sen donna a la fala ye taji a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ dolari 100 han utu y'a yira fana k'a fɔ gosili fana caman taara ka ɲɛsin Saudiyaw ma ba kɔgɔji bilenman kɔrɔ ko o de y'olu nɔ ye min ye Trump ye sa ko ale kɔni kɔnɔ ka min ye ɲangini ta ka ɲɛsin ninnu ma sabula ko in a sɛbɛkɔrɔ ferekelen don Antonio Guterres kunungo alamisa ale y'a yira sa k'a fɔ ko waleya minnu filɛ nin ye ka kɛ nin ye bi ko nin ye waleyaw ye u kan ka lakɔlɔsi ko n'o tɛ k'a bɛna kɛ kɛlɛ ye kɛlɛ min danyɔrɔ tɛna na ye a la sabula min ye arabu jamana caman bɛ yen bi fala ye olu bɛ k'u gɛrɛ Iran na yaasa ka se ka Iran dɛmɛ nin ko in na o dun caman sigilen don min ye kɔgɔji bilenman ale kɛrɛfɛla la o ko bɛ gɛlɛya sugu ni sannifeereko ta na sira fɛ bi juma in na sa nansara jamanaw y'a yira sa k'a fɔ ko Volkswagen kɔni ko ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye a ye sɔrɔ min kɛ nin waati in na o darawuli bonyana kosɛbɛ min ye alimanw ka mɔbili ye fala ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na sa Madagascarkaw fɛ yen juillet kalo tile 24 n'o o ye bi ye u y'o kɛ tasibila don ye sa ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu kɔni fatura u ka jamana kɔnɔna na kafu ale y'a yira sa k'a fɔ ko Coupe d'Afrique fala ye a bɛna taa équipe 28 na han san 2027 kan min bɛna ale an kun bɛ joli la 24 tɛ 24 kun n'o dɛ fala ye Maroc ta in o kun ye 24 nin 4 ne farala ka sa ka kɛ 28 ye san 2000 ale ni 27 ta kɛnɛya ko la min ye Ebola ko ye halisa Kisanganikaw fɛ yen ko fɛɛrɛ bɛ ka ɲini hali bi Ebola ale la Ebola bɛ ka tiɲɛni kɛ Senegalikaw fɛ yen Pastef kɛlɛ a bɛ ka taa ɲɛ fala ye
Kuresi Cham ni ale yɛrɛ tun ye Pastef mandulomaba ye ale fana ko ale bɔra pewu Pastef la ko k'ale taara fara Diomaye kan Diomaye min utukalo nata ye a kan ka tɔnkura sigi min ye wɔlɔfɔw fɛ ye sa kimɛli ko ta nasira fɛ u ka juru ko ta nasira fɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye yirali kɛ Banque mondiale ni FMI na yaasa u ka se ka na ka n'u ka juru n'u ka sɔrɔw cogoyaw lajɛ u ka jamana ale bɛ cogo min na Senegalikaw fɛ yen fana baarabaw bolo dalen don bi u fɛ yen ji sanuma bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka di danganakaw ma Podor ani Matam olu bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya kɔnɔna na Algérikaw fɛ yen Algérikaw y'a yira sa fala ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kɔni y'a to sa tasuma kɔni mɛnɛna yɔrɔ minnu na olu fɛ yen yɔrɔ 1675 o bɛɛ lajɛlen kɛra tasuma ye juillet kalo tile 8 na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye funteni lahawta min bɛ yen bi o de bɛ ka tasuma wuli président Tibun ale y'i bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn bɛ yafa kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen bi ni olu kɔni denmisɛnninlaka minnu bɛ yen bi fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'olu ye baki sɔrɔ ka se ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi olu tɔgɔ la ka se ka olu waleɲuman dɔn ɲinan baki ko hukumu kɔnɔna na Maroc baloko ta nasira fɛ ale ka gouvernement kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a ye fɛɛrɛ ta fɛɛrɛ min b'a to a ka balo kɔni tɛna cɛ ka bɔ n'o ye malo ni ɲɔw ye olu tɛna cɛ ka bɔ a ka jamana kɔnɔ ka taa n'o ye jamana wɛrɛ la min ye dɛmɛ ka ɲɛsin nin waati in na Maroc ma Sahara ko ta nasira la sa u ka jamana ni jamana cɛ sira n'o minisiri Nasser Bourita ale b'an fɛ yan ale kan ka taa Maroc masakɛ jɔyɔrɔ fa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ganakaw fɛ yen min ye Union africaine ka jɛrɛm kan ka sigi o sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye sidabana kɛlɛli ye ale kan ka t'o la Maroc kɛlen fana ka fɛɛrɛbaw sigi sen kan bi labɛnw bɛ ka kɛ ka bɛn ni san 2000 ale ni 30 Coupe du Monde nata in ye u ni Espagne ni Portugal kan ka min labɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ o la sa u ka nadɔrikaw fɛ yen n'o y'u ka jamana fan wɛrɛw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko baaraba minnu kan ka kɛ Coupe du Monde ko ta nasira la u y'olu sigi sen kan Maroc jamana fana na fala ye tasuma a ye tiɲɛni kɛ yen han yɔrɔ min bɛ yen bi n'o olu ye jateli kɛ u ka jamana kɔnɔna na u y'a yira sa ko tasuma kɔni ale kɔni yera yɔrɔ 310 na yɔrɔ minnu bɛ yen bi kabini janvier ka na se nin waati ma sa 1850 o hectare kɔni tasuma ye o bɛɛ lajɛlen halaki Marocains fɛ yen wulikajɔ de bɛ ka se ka kɛ sa yaasa ko in bɛ se ka kunbɛn cogo min n'an seginna ka na so an ka su in na kibaruya bɛ kuncɛ ni kibaruya fila min ye fara olu man di an kɔrɔmusoba n'an ba do fana Salimata Jara Askoma a présidenti ye ale ala ka kalifa minɛ a la kunungo k'a si to san 81 na fala in ɲɔgɔn dɛmɛ tɔn minnu sigira an ka jamana kɔnɔ yan fɛn minnu sigira sen kan ka se ka mɔgɔw dɛmɛ k'u bɔ degun kɔnɔna na somiyɛkisiw a n'a ɲɔgɔnna minnu sigira a ye baara kɛ ninnu na baarakɛyɔrɔ minnu fana tun bɛ sa n'olu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin fantanw ma ale ni dɛsɛbagatɔw ma Salimata a yera nin jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o de la sa démocratie nalen ale ko min ye maaw tɛ se ka to yen ten ka balo sa da gɛlɛnw ni sɔngɔ gɛlɛnw na a ye Askoma sigi sen kan ka maaw fara a kan wa fo ka taa se a ka fatuli ma sa don o don Askoma ko kuma in o de kɔni tun b'a da maa min don a y'i cɛsiri a y'i baara caman kɛ jamana ye degun kɔni yera a ko la nka bi an bɛ se k'a fɔ Askoma a y'a sigi kun min kama a caman sera ka ɲɛnabɔ wa an bɛ dugawu kɛ fana min ye Salimata ye ala k'a dayɔrɔ sumaya a ye min kɛ a y'a k'a faso ye an yɛrɛ ka karamɔgɔba an'an ka journaliste ba an'an kɔrɔkɛba Idrissa Fall ale de sababuya y'a to n'an ye baara sɔrɔ VOA la fala ye san 2006 san ale de y'an sugandi Afrique du Sud k'an bɛ se ka baara kɛ ni olu ye VOA la o Idrissa Fall ale de tun ye VOA minnu bɛ nanzarakan fɔ an ko ɲɛmaa ye ale de ye bi sɔgɔmada in na a ka denbaya maaw ye kibaruya d'an tulo ka fala ye Idrissa Fall ko ala y'a ka kalifa minɛ a la maa min don jɔnjɔnbaw a y'olu ta kosɛbɛ kunnafonidi ko ta nasira fɛ denmisɛnnin caman bɛ a ye dayɛlɛ olu ye farafinna kɔnɔna fala ye u ka se ka baara kɛ Américains ka arajosoba in na n'o ye Voix de l'Amérique ye san 15 jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na an ma tigɛ ɲɔgɔn na sabula baara kɛcogo ale kɔni Idrissa da min bɛ ko Idrissa se k'o yɛlɛ o kun tɛ yen wa fala ye kuma dɔw bɛ a fɔli ma n'an ye nka tiɲɛ don dɛ Mali ale ni farafinna jamana ɲɛmaaw u bɛ dayɛlɛ maaw ye maa minnu bɛ bɔ yɔrɔ jan na fala ye Idrissa kun tɛ o de fɛ a k'u ka bɛɛ minɛ cogoya kelen na kunnafonidila ye kunnafonidila ni mɔgɔ wulila ka sima ka ban k'a mago bɛ kunnafoni na dayɛlɛ a ye kana mɔgɔ fisaya ni mɔgɔ ye o de la a ye denmisɛnnin caman bolo don bi minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ne yɛrɛ kelen tɛ mɔgɔ caman de bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na Bokum min ye bibi na ni Irtel ɲɛmaaya b'a bolo Sumela Gindo a ka ca Saka Z
a ye mɔgɔ caman de ta ka olu don baara la ka se ka ɲɛtaa sira d'u ma yaasa u ka se ka baara kɛ VOA la bi an y'a ka janaja kuma mɛn a ka fatuli kuma mɛn an bɛ dugawu don k'a ye ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ sumaya a denw n b'a dɔn k'a fɔ bi kɔni a papi taara n bɛ dugawu kɛ ala ka papi dayɔrɔ sumaya kɔrɔfal ala ka lahara sɔn sumaya ye nin bɛ dan sigi an ka su in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta